Jano. Muso. Kulubali. Kulubali kasa ko bi wi ma fi de la ne to ko ne to ko ko na ka di yaka. Ala ti cɛ tɔ bɛ sɔn ka nin don Kulubali. Ko bi muso ka don ne ko cɛw ka kɛ muso ye muso yɛrɛ ka kɛ cɛw ye. Komi ne muso tɛ ne bolo n taara ka taa ni sabi yɔrɔ yɔrɔ min bari la dɛ. Est-ce que ne bɛ Kulubali min dɔn nin y'o ye? Ko bi muso ka don bi wi ma si de. A bɛɛ ni Ala cɛ. Na Kadija kana fɔ Kulubali bi na Kadija to. Na Kadija to. Na Kadija to. Bilahi b'a dɔn ko danga min wulilen filɛ nin ye ko nin fini don ne sigi b'a dɔn. Wallahi Ni e ta de tiɲɛnen pewu. An taara se waati di tun. An taara se wa y'an foni fura min a Kulubali y'o bɛɛ de tiɲɛnen. Munna ne yɛrɛ kɛ ne bɛna sɔrɔ ni ka bazɛniw bɛ. Fila ta cɛ. Ni furukɛni ninnu bɔ sa an ka taa Ni ɲɛ. n don danga yɛrɛ mɔ. Bɔ Kulubali. Quoi? Han? Kulubali. Ayi Kulubali tɛ na Kadija to de don. Na Kadija to zoli. Awɔ y'aw gɛlɛya. E wulila. E bɔra. E tun bɛ ka jumɛn fɔ yan fɛ sisan? Kulubali fɛ yan. Ayi. Ayi k'a tɛ. E jɔyɔrɔ in na e tun bɛ ka jumɛn de fɔ yan? Wala k'a tɛ fini don ko ne Ayi y'a don. Kulubali k'ale bɛ taa so de. Kulubali parla dɛ ne kun b'o de fɔ sisan. Non Kulubali i parla yɛrɛ de fɔ la. Kulubali ye muso bonya kojugu. N ko e tun bɛ ka jumɛn de fɔ yan fɛ sisan? Ayi ne ni Kulubali tatɔ de kun don. Ayi a m'o fɔ koyi ko n'ale ye ni fini ninnu don ko. Kulubali. Wallahi de ne muso yɛrɛ bɛ ka foni. Sisan dɛ komi bi wi ma fi bi ye aw musow ka don ye ko cɛw ka kɛ musow ye musow ka kɛ cɛw Ne ye. ko ko buwa de ye jumɛn fɔ yan fɛ? Buwa de ko danga bɛ ne kɔ ko i m'a ye ko ne taara ka taa muso fini don ko san pere ka ne faga k'a bɛ dama di k'e ɲɔgɔnna muso loluba de b'ale bolo so kɔnɔ yan k'ale bɛ ka fini don ko ma k'ale jɔn ne fana. Ne m'o fɔ ta wa ne. Kulubali na i sigi. Na Kadija to. Dayɛlɛ. N'i ka dayɛlɛ. Ne bɛ sigi yan dɔɔni yana ka na. Wallahi wari ninnu tɛ civilisé olu kɔni ɲɛ ka taa ni fila fɔlɔfɔlɔ ko de b'u la. Wallahi ja musow bɛ baara la dɛ ko cɛw ka mɔgɔ hakili to musow la u ka hakɛ segin u ma. Yɛlɛ kɛ. Kulubali tɛ fɔ ka ɲɛ dɛ. Ayi ni kɛra muso ye ni muso kan de fɔ. Ni dɔ sa. Wallahi. I kuma ka yɛlɛma. Buwa. Ayi. I kuma ka yɛlɛma. Buwa. Ko tɛ n'a fɔ cogo la. Ayi. Kulubali la nin ye. I b'a kɛ tan ne o. I ka tɛmɛ. Wallahi. Allah sa. I comporte dɔɔni sa i lamaga. N bɛ se ka taa changer sisan. Comme k'i ka cɛ kumakan bila i ka muso kan kan. Sisan Kulubali. E ye na Kadija to ye ale ye Nabi to ye. Awɔ. Sisan komi aw ye muso finiw don aw bɛna muso baaraw la. Awɔ. I t'i ka saki ta. Muso bɛ baara la dɛ. Awɔ. Baara jumɛn? Awɔ. So fɔlɔ b'a daminɛ. Wuli n teri ni wuli. Na Kadija to. A ye nin dabila aw ye civilisement. Walayi. Awɔ a ye fɔ. Bonya don. Wa i kuma ka yɛlɛma. Ne b'a minɛ o. Ninnu ko de yan. Awɔ. Aw bɛ ninnu ko han. Bɛɛ wari filɛ. Ayi bɛ na Kadija to. K'i b'a la bɔ ni lagi bugɔ. Awɔ. K'i b'a ka fini ko. Awɔ. I bɛ taa o sara. Ala walayi biye bɛ mi wari si kɔni a nana musow lafiyali kama dɛ. Wa bɛ kana ni fɔlɔ min ne bɛ jama min. Wa tɛ sa ko na bi tu. Musoya jamu. Na bi tu ye dɛ. Awɔ. Jikala. Na Kadija to. N'aw tilala min
neno onu. Ne la oro ko ni su na ka su di la. Oh ala. Eka gamne ha kan ni sala. Ni sala. Kali nyamu no bosa, nyamu no bota la. Ni ka lele. Ni bukan si padage. Eka tu tapi tu ni bin na ko tu. Suka tadi. Awo ai mun ke puro. Awo ai mun. Yoro di mo wote metiala. Yoro. Ya ni maede. Eso ka muso gaso. Ai muso gaso. Aka fulu mun ta jure Ya te metia. Wa yoro di mo wote metiala. Yoro di mo wote metiala. Boy ma ko innege boli. Mani fana kan de sa ni fi to ka ba. Ni kana kuma fe di chekai. Mani fana kan de sa ni fi to ka ba. Naka di jabu ne no nu ko sa. Na bi tu be fini nu ko. Abi amere muso yekwe. Bi ko ni chete ni ambe gara muso. Wallahi choka mu hakiri to muso na. Ko pere pere tukuna. Mina ko ju ko fini ko ju. Wallahi. Bi ko ni nu sa na sa ko ni. Asa? Rakine. Ile fa sude mo ni go. Ari ye fa. Mata ka sa. Que se cai. Ijo, ile fa ka sa. Ata na ni fa ha. Ni fa. Hey. Me. Ma, toma sa. Ina ku be kile kile ni doro ka mare. Oh, ko ke me ko yere ga musu yan. Ai da mata. Ni ka so. Ai de. Hey, kulu bali. Ba to ni, kana ko ba ne da ki ta so. Ne kana hawa ni dere. Mala wuri ni ma hawa. Awo. Ang ka sura. Ko da la mere na nasa. Ai nimba. Nene. O ku ba le mu me. Yala, checa con el pelo, yala, que bongaso. Aku ada ya kanande. Gua, yele. Kita ada. Ni ko am se. Kamu so kita ada. Ane. Ai yele sama lo nyoku. Oh, hey. Che ataka mambola ayo lubla. Ima? Como? Ayo bla ko che aka imbebla. Wallahi ma dogli fate wulu ke do sere. Na kadijatu na bintu. Anata. Na kadijatu. Na kadijatu. Anata. Ijale mbosa hadi machine nu ke tanto. Awo, ayi tamake ke mbosa. Asa, aka ora woni ku cheta. Wala no ke. Anata. Aka di machine ni kanye. Oh, la yiji da yere kala anata. Ne kama kane. Awo. Ayi. Ai di marsi ke sa. Ai tu ba yele, gua yele. Ai di marsi ga ni le ni. Gua yi bolo nunu fefenye. Lai bu bara ire te gua ku. Awo. Ala kadija na bintu. Na bintu kuma ke. Ai sangi ya ce akaindi. Ce akambla. Wallahi ni ma ce akambla sa jama be to ana be. Kuma. Wallahi no nyogo na ce na mata sa. No nyogo ce ara wallahi muso te sege. Wallahi ala de ne sonwe. Angata na bintu. Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni.